frère, ça va passer. Tiens, Manassi, Kamira là, quoi. Avec un taureau, ou quoi, sauf l'année sans frère là, en fait. Umu Senenta. Umu Senenta. Umu Senenta kilingene. Ne b'a dɔn. Oh bon, an tɛ ɲɔgɔn dɔn kosɛbɛ, n bɛ to k'a ye carré kɔnɔ yala yala la. Sinon, je suis connaissance pas t'an ni ɲɔgɔn cɛ. Ne ko, e t'i kɛwale dɔn dugu in kɔnɔ. I tɔgɔ kura dugu in kɔnɔ, i tulo ma don a la. E ka film wa, dugu in cɛ bɛɛ y'o seko. Aw ni wula denmisɛnninw. Ça va. David, ça va. Oui, ça va. Et ben don. Ni kamalemba indi. Ni ben don. E fana baka kamalemba kala na. Adame ni. Dongo do ni ne chuchu na ne ko fona. Ne daga wuli teri muso ko ramso. O mamne ni. Dongo da bo fana no fa chuchu na tando. Lu de fe no fli de nsoro. Wallahi ne ta do ko mamna muso be son ko so numa. Na nya haramu ka bonga armade ala am. Nkoro muso ga ta fe nyo siri ala. Amidou. Non. Oui. Malik. Hey. Ouais, Jofou. C'est bon. Écoute là. Ça va? Ouais. Tiens. Tu n'as pas de tu quoi Non, quoi ça? Tiens, aliment le film d'aller. Ouais, bon. Continue. Continue. Oh, il y a pas de bien. Oh, pas battre, non. Seulement, je me sens pas bien. Tu te sens pas bien? N'arrête de m'expliquer tout comme ça. Ah bon? C'est aussi grave que ça? Oui. Il va me umu ani amiga ko kalama. Ametoni kalama. Voilà. Umu o yema mne musoye ami ala yake odo na nga vie kono. N'arrête de mena mi choisi ou flani nyoko tela. Ngama abina fo ala yake do tiga quoi. Ala yake do tiga. Attends, il faut ramener fort juste. Voilà, parce que si ça non kanga donc même mo mi tawa. Nebe amita. Parce que donc ni do bena casse corona la entre makalado aya irana A plus B qu'il a couché avec Oumou. Attends, tu es sérieux là? Toi, d'où tu sors ces suppositions là? Et bon, nous comment et puis il y a entraînement qu'elle a doit ir là A plus B et a donné un fin encore. J'ai rien compris en fait. Malik, ne me pas comment banane koina. Je n'ai pas d'explication à te donner à ce sujet. Quand on a des cas dont ma décision est mieux. Parce que moi je sais que on me trompe. Amidou, nous quand même fini là. Il faut prendre le temps d'analyser la situation avant de prendre ta décision. Parce que souvent mon rôle le coco doit tout de là, quand ça la tête quoi. Moi comment fini à bête tiens quoi. Nous quand on conseille mieux. Il faut prendre le temps de voir d'abord avant de prendre une décision. Je pense que ça sera plus sage quoi. Il y a comment faire maintenant Malik. Donc mets ta casse. Mais réfléchir. Ok, ce serait mieux quoi. Ok, donc dans peu de temps, nous sur case quoi. D'accord. Maintenant, barre de l'avance. Merci beaucoup. Ok, à plus tard. Ok, à plus.
là, ça va. Oh, rien. Avec la bouille, c'est la bosse. Là, il m'a dit la femme. Qui va rajouter de ko ko tsega nya fo gaba là oyo mu ko yutugi to nya fo nya na ibaro inni mo ke bani di ko dum so la kada munga sungurun tige doro ko sungurun tige wa inni mo ke be fenge mu ha jugo sungurun tige odo na nyele nye an ke tala ka an joleng mi ko gola u kelen do ku noro nyogona igo mo ko keli amiru te so ma amiru keli do ka yere ke an du ko na fo maka almami amiru be fenge mu ha jugo nui ore ga mangu mi fega no fi ko dum so yana kana fo ne korom so nyana ato tanto ne korom so yere du ka shileno ka serum manno akai no wuli yere ga ti bla sira nyana kana an sora kumana Amir, e kuma fa ke bina woro bone no fe. Ka woro boy no fe wa. Ne tina woro dron bi no fe de. Ne bi furu de ka dun fe. E de ka dine. Wa e de ne don bay. Ni kuma yara jaranda. Ma funge de ne ka jena tigay. Ali kana jorola. Yame. Nyame Amir. Mune ke tanto Muna daele ga antna do. Kadunwa. Okay. Edu mo fone na muna kabiso e mo fone na. E ya fone na kameta asina yala. Sisa ebna clean na igaso. E kone kani yere get dimsini sa ou bien. Dimsini akoto la bui. Neti saka. Et pourtant amike e ka fo bala ka tia ha. Ne mueta. Dongo do mo ko mna we joila kuma do de bi da ka fo. Dongo do ni arigima kura. Et puis o dongo ne tarafi. Ni dɔgɔmuso ki wele kana ko ne ma ko ne ka do no fɛ so kɔnɔ ne ka fɔra ne ko mɔgɔ ti do ko kalundu ko mɔgɔ min mandi e o do ti do ne o tɛ mɔgɔ bi do ka so donc cela veut dire que ne de mandi e quoi hey de fɛn ka di ye I bɛ se k'o miri wa kuma I daja I bɛ se k'o fɔ ne de ko n ti do so in kɔnɔ kuma so kɔnɔ do e kuma ci wɛrɛ tɛ mɔgɔ la so kɔnɔ don kɔ wa awɔ ci wɛrɛ tɛ mɔgɔ la ni so kɔnɔ don tɛ so kɔnɔ don kun ye min ye dɛsɛ mɛ k'o ɲɛnabɔ a kun ye mun ye a ɲɛfɔ ye n k'a mɛ kɛ k'o de ɲapiya san fila kanu don kun ye min ye dɛsɛ mɛ k'o ɲɛnabɔ n'i kɛlen ye k'o san fila ku kɛ c'est que jigiya wɛrɛ de b'i bolo awɔ I n'olu ka tɛmɛ n'a ye David dɛ I b'a dɔn an bɛ don min na komi bi a kanu nɔgɔlen den bɛɛ lajɛlen ka dabila ah bon awɔ ne yɛrɛ ne ko e ɲinina dɛ min fɔ e ɲɛna bolo min y'i si don mun na o bolo kelen bɛ se k'a bɔ mun na e bɛ fɛ ka mun de fɔ ni ni e fila gɛrɛ ka min kɛ e b'o dɔn n'i y'a min bi e b'a fɔ I maminɛkɛ I maminɛkɛ ni ni e gɛrɛ ka min kɛ I b'o dɔn mais e ka taa Ça va. Donne. Côté chocolat. ci tunna de Avec chogodi. oh dana mi kɛlɛli la Ay ante kele la re. Aure mani bla. k'i bila cogo di voilà justement n nana o kuma yɛrɛ de la ne ko Amidu ye kuma dɔ fɔ n ɲɛna ne ko mun de b'aw ni ɲɔgɔn cɛ o juste de Wallahi Maliki ka kuma kan juguya tɛ. Ne t'a dɔn fɛn fɛn donna ne e terikɛ ni ni ɲɔgɔn cɛ. Hali bi ma ka miiri ko in na. mais o bɛ se ka kɛ cogo di Ne yɛrɛ t'a dɔn n bɛna mun fɔ nin ko in na kɔni.
a nana yan nɔ kana mankanw ci kana kumaw bɛɛ fɔ ko ne ye sunguruba ye ne bɛ n yɛrɛ di cɛw ma a kɔni diminen bɔra a kɔni ma segin o kɔfɛ yan bilen. Ah bon? Ok, ne kɔni bɛ min f'i ye ça dimina wagati dɔ quoi a bɛ se ka diminen n'o fɛngɛ ninnu o bɛ kɛ quoi hali ɲini nɛn bɛ kɛlɛ wagati dɔw la mais a to yen n bɛ kuma fɛ quoi n bɛ kuma fɛ n'a ye ɲɔgɔn ye n bɛ kuma fɛ a bɛ segin ka na i y'a faamuya quoi. Awɔ n y'a faamu. Mais n'i ye fini min na bi a man kun minɛ dɛ i bɛ se ka nin fini sugu dɔn cogo di ne tora ka nin dɔn dɔ tɛna ɲɛbɔ e fɛ. Awɔ n y'a faamuya o fana bɛ se ka kɛ aw tɛ mɔgɔ wɛrɛ tɛ. Ni nan'i sɔrɔ nin fini ɲɔgɔnna siɲɛ wɛrɛ n bɛ tɛgɛ da i tulo kɔrɔ i bɛ n'a ye. Awɔ n y'a faamuya ala sɔnna i tɛna n sɔrɔ nin fini na bilen. Ok o dɔgɔ ne bɛ taa quoi. Kelen. Komi ne ɲɛna fini t'i minɛ hali tɛ ne wele. Ok donc k'an bɛn. Ah ok na n ka t'i bilasira yen. Oui, Malik. Allô, mon bon petit. Oui, ça va, ma. Tu veux dire que c'est ça, né? Bon, mais quasi quoi? Quasi quoi? Oui, oui. Ok, donc maintenant c'est ça, non, vraiment. D'accord. Et au Kadia? Ouais, pas de mot parti là, vraiment. Ok, problème taille. Ok, donc on peut bien ça, ok. Ok. Merci. Oh petit. Oui Malik. C'est comment? Oui ça va. Tu es cool là? Oui oui amen. Ah tiens. Comment? Ouais ça va. Bien. Malik nouvelle du même. Bon nouvelle n'y a pas monté. Maintenant. Oui. Eric Montagné sera en fille. Qui dans l'intime m'a monsieur la Walma, elle te trompe des histoires comme ça. Ah ouais. Et puis tu m'as dit ça sans preuve. Ta copine Ami. Il va comment on donc. Mais Ami voit donc. Ok. Écoute-moi ça. Tu sais Ami, il a donné mais j'ai appris qu'il n'intriquait Ami de venir en fait. Ah oui tiens. Ami de venir non fait foule de là. Mais au tessé qu'à baliko côté temeni niche. Ni na Ami de ko. Mon frère, il y a une preuve de Kairila, Ami n'est pas celle que tu crois. C'est qui est trompé quoi. Bon maintenant comme il boira tient Kalama, c'est à toi de prendre ta décision. On va nous mettre à la route. Bamananw bɛ kuma dɔ fɔ kuma in ye tiɲɛ de teri bolofɛn minɛ don dɔ kuma don i ka periki filɛ a filɛ n'i tilala exercice la i b'a ta ne kɔni bɛ yafa deli fɛ halisa i ka yafa ne ma ne ni David ka ko la k'a ta bi la ka taa bila fo don wɛrɛ Yelin David ka ko bannen pewu ne b'o promesse tɛ ye ne taara
sérieusement dire il y a une question qui avec nous. Tera, David Kadeo. Tera, c'est à toi que je parle. Je parle à Camille avec moi. David Kadeo, mais